Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tinya be tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملما وأمجك على تنك على بركة أمسالي دنفولا صنهرما كانوي على كراي أنا سمغو أني مومد تغروكو فكتا جودون سي ala kanin aw bela jelenye o jamakulu sanu main fe bi wajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire jamana kan keren yala Abidjan sigida min be na be fama ko Portboy jamiatul ansardin bolo faraba min be no ka kayni Rajab Kalotle tani sabai o min bebe Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu aleka anniversaire ma yo wajulu kene basigi barka nyini ni duwaw nyini kama anika nisondi ajira Sayyidina Ali aleka bangali hukumu konnana akene kono karamogo chaman kumbe non katasi sigidala ma chaman ba anuka dugu mabaw chama Sherifla Jabarani toyala ansira ka misro ka lasi aw ma nga je ka nyima dawfi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ola ansila herla ala kan wuli herla ola komi abiba kalama no le anga pildamba madu kone alle kan ka boka kuma ka furidi na bagama birama ko kuma ka grama kan ka kuma a place la kuma fana ma no ama aka ya fama ola ambi kewni muso ambi befo mo bola ka so ka se anga kena ka ya ambu fo ko wara mono fima ana to solo ko na ta to solo o gofe amanga perdamba fo no le yisu degani alami kera paren ye amba fo ka wara mono anaka blo ambu bera diane fo o gofe ka nga mare ni fo no le karja konate abora kudubare yala ka fo ka wara mono e bi nyono anyana chama bi ala bulo ala ka bla ansi kono ama nyeshi anga kenene yere sababu nyumama no ye ambamso tande kaja kulubali afo jo ni ame joni kinale afo sababu nyuma ni anye kenene ka sumuna ale de ka lanyini de ansigi ni kenene ka donga amba fo ka wole nyuma ndo ala ka ni nyoma chaya na mborai amanga federation sege mali amba fo ka wole nyuma ndo haka jaw kelende do parce que ale le sona anga ni kenene sigi anga sigi sona na le kuma sona tisigi donc amu fo ka ngene nyoma yala ku wole nyuma ndo amba ni ala fe ala ku se o ka jama koro ola diɲɛlatigɛ ko sababu b'a la anw yɛrɛ ye nin kɛnɛ sɔrɔ ani k'an ka kanu jidi o fana sɔrɔla Alhaji Zikiri Suleiman Jara sababu ola n'an kɛla ale ma fitiri wale ye ola ala bɛ jigin an na ale de bɛ sinsin bɛɛ lajɛlen na ka diɲɛ a nin kɔ pour que Hayidara ka drapeau bɛ se ka kɔrɔta cogo min na ola anw fana jɛnna an nin kɔ k'ale fana dɛmɛ a ka baara la drapeau in tɛ bɛn anw ɲɛnɛ ola musoba min b'ale bolo Côte d'Ivoire dugukolo kan n'o ye Mama Marème Kadija Kulibali ye an b'a kɛ Jara ye bi sabula a bɛ jaralakaw la baara la o la ala ni ale sababu la nin kɛnɛ in sigila a ka kan an bɛna nin kɛnɛ in kɔnɔ ka na fɔ ka wale ɲuman dɔn a bɛ baara min na a san fɔlɔ tɛ nin ala yɛrɛ kɛnɛ a kɛ a san laban ye o la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ anw bɛ layidu d'a ma hali n'a pɛrɛla ka nin siɲɛ 100 kɛ kalo kɔnɔ sanayɛlɛ pɛrɛla k'a dɛmɛ walahi an tɛ bɔ a jigi kɔrɔ an tɛ bɔ a jigi kɔrɔ o y'an kalilikan ye o la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ani ce ala k'a sara. An bɛ foli lase Ansardine national ma sabu an b'an ka président national jɔyɔrɔ de la n'o ye Sako Adama ye. An b'a fɔ k'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen fo k'a ka tɔnden bɛɛ fo Côte d'Ivoire kɔnɔ. An bɛ an kanuɲɔgɔn a n'an badencɛ fo ka bɔ fo Bunjali n'o ye Mati Ture ye.
Touré. A jɔlen filɛ n kɛrɛfɛ. Touré. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. A y'i laminɛ. An bɛ kanubaa bɛɛ lajɛlen fo. Kanuba bɛɛ y'i Ka laminɛ. Bɛjidala bɛɛ fo. Bɛjidala bɛɛ y'i laminɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn Naam. k'a lase Aja Marème Kajatu Kulubali ma. Kulubali. Voilà, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An sigila hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la, Ala k'an sago d'a ma, Ala k'a kira bonya kosɔn sallallahu rasul kare. O la komi waati korona, bon tiɲɛ la an bɛ foli daminɛ ni an ka wulibali ye n'o ye a Seyid Sherif Madani Hayidara a n'a ka denbaya fo k'a to Mali la. O de kɛra sababu ɲuman ye. Donc o la o kɔfɛ an bɛ an ka Burkina lagare fana fo. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka marraine fo, ka parrain fo, an ka parrain kɔrɔw bɛ yan, an b'u fo, an ka national mɔgɔw bɛ yan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Tiɲɛ la waati korona an tɛ se ka kuma caman kɛ. N bɛ ne yɛrɛ balimaw fo, bon n balima jakaw bɛ yan. Ne y'a fɔ ɲɛna vraiment mɔgɔ caman nana, dɔw yɛrɛ sigilen don siège la. Vraiment an b'u fo ni faso foli ye, an b'u fo ni Amsar foli ye. Vraiment Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababu ma, an sigila hɛrɛ la, Ala k'an. Fiɲɛ bɔra min? Nin yelen bɔra min? Ka dugukolo labɔ tan ka diɲɛ lamini hali farajɛla. Tabarikala Ala y'o kɛ anw ye k'anw bɛn cɛ tilema min bɛ wele Sherif Usman Madani Hayidara. Ne ma kira ye o kunfan tun bɛ ne la nka ne ye Hayidara ye ne ɲɛnafin bɔra. E kɛra kalo ye Usman Hayidara, i kɛra tile ye dibi fara la. Wa e bangele kɛra hɛrɛ ye, e kɛra siradala kɔlɔn ye, taaba ni seginba bɛɛ bɛ min kɔlɔnba min na. Sherif Usman Madani Hayidara kɛra sebe ladɔn ye, ɲɛ b'a ye nka bolo ti da kan dɛ. E kɛra muru kuncɛla sumuni ye, fugulanti don a kan jango ka doni sigi min kan. Wa e kɔnɲɛbaga bi ka dali masa de jalaki, sabu o de y'a fɔ k'a b'a ka mɔgɔba sugandi cogo don, wa Ala tun ɲɛ bi bɛɛ la Hayidara sugandi waati a fɛ. N'i y'a ye Ala ye bɛɛ to yen ka ɲɛsin Hayidara ma, n ko lahɔrɔma dɔ de b'a la. An ma ɲɛsin korona ka seli, n ko korona ka lahɔrɔma don, n'o tɛ tile bi ma mɔgɔ si banna a fana na. Layidu kɔngɔ bɛ ne la, danbe minɔgɔ bɛ na, yɛrɛdɔn ɲɛnafin bɛ na, diinɛ kunfan bɛ na, a sɔrɔ cogo hami bɛ ne la, a jigiya fana tɛ na. Yɛrɛdɔn ko bi m'ale bila diɲɛ na kabini an fa Adama tile fo bi k'ale kɔrɔla sa, wa ale ni lafiɲɛ bɔ ka kan sabu k'ale ko kɛ ɲɔgɔn tɛ yen tun. Layidu fana ko ni yɛrɛdɔn tɛ yen ale ti dafa tun. Danbe fana ko a bɛ taa kundogo yɔrɔ ɲini sutura guaba kɔrɔ. A y'a sɔrɔ yɛrɛ sago kɛ, yɛrɛ labila, ani n ta in yɛrɛ ye bubaga donna sutura dulɔmaw na. N'o y'a ɲimi ka ban, a bɛ fɛrɛ. Faso nafolo dunbaga ko ale ti dangaden ye, ko n'a ma min sɔrɔ bi a t'o sɔrɔ tun. Ko tileniya tile binna, wa k'ale kelen tɛ a n'a ɲɔgɔnna caman. O kɛ muso yɛrɛ labilala ye tɛgɛrɛ fɔ, muso disabiribali ye tɛgɛrɛ fɔ, muso mɛsinlen dola ye tɛgɛrɛ fɔ, muso purudimula ye tɛgɛrɛ fɔ, k'ale ka dugu jɛra a y'a ka n'o disabiribaga ma ko Aja Kurani, a ka n'i tɔɔrɔ ne lagare b'a f'i ye, a jaabi ko a jahanamaden kurani. A y'a ka n'o disabiribaga ma ko n'ale ma san k'o ti tɛrɛmɛ, ko yɛrɛ ɲɛni, funteni muɲu, yɛrɛ ɲɛnamaya kasange k'olu ye kodɔn o ma, nka tɔri t'a ka mangoya dɔn fo kɔmɔ dɔn. Limaniya tun banna dɔnnibaw la, diɲɛ nafolo ni y'u laɲina Ala ta kɔ, sira ni nata warala diinɛ fɔbagaw la, fo dɔw ye nkalon masirilen kɛ ka tiɲɛ dogo. Tiɲɛ fɔbaga Hayidara, i ni ko, i ni ɲɛni, i ni sɛgɛn. Nka ko bɛ to sabalibaga tiɲɛtigi ta de la. Tiɲɛ ko nkalon mun ɲɛna, i jɔ ale ka taa dogo fɔlɔ yanni ale fɔbaga bɛ na. A y'a kunda forontomugu kungokolon kan ka taa ɲɛma dogo sɛgɛ ni ɲɛni kɔlɔnba dɔ kɔnɔ, k'ale labɔbaga ni ɲɛni ale fɔbaga ni sɛgɛ. Jɔnni kunnandi nana diɲɛ so k'ale bɛ jatigi ɲini, a sera danbe dugu, a y'a sɔrɔ yɛrɛdɔn kɔngɔ ani layidu minɛgɔ y'o kɔnɔmɔgɔ bɛɛ faga. Molobaliya soso bɔlenba tunu, n'a ye min cin o bɛ k'a ɲɔgɔn ye,
sutura birifini min kun bɛ yen o fana farala a bolila ka taa jɔ sɛgɛ ni ɲɛni kɔlɔn da la k'a bɛ ji ɲini a ye tiɲɛ bɛnnen ye kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen k'a labɔ juru tɛ yen k'a sama ayatollah commune kɛra jurukisɛ ye Abdulhamid Keske kɛra jurufile ye nka mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a sama daga wulila sɔngala ma ye ala ye abaden kɛrɛnkɛrɛn farafinna ye ala ye basi tan ka sɛgɛn jaabi sugandi siri fila ala ye ba mada nin ka dafalenkan de wele ko ka juru ni sama tiɲɛ juru sama ko ka juru sama diinɛ juru sama ko ka juru sama danbe ni yɛrɛ dɔn juru sama yalasa diinɛ nin ka banba o ma bali ne la ne sigira n'o ye da bɛ kumu kabini a kulo fila baden min bɛ ba kelen sɔrɔ kabini o bangelen o bɛ 500 farida su duman bɛ dɔn kabini fitiri Sherif Usman Madan Aidara diinɛ ɲininkali bɛ kɛ e la o ye wajibi ye sabu mɔgɔ ti ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛji kan wa ni bolo fununa a bɛ da bolotigi le kan na dɛ Sherif Usman Madan Aidara ni cɛw musow taara ka min to kɔlɔnda la juru ɲininkali bɛ kɛ o de n'a tununa o muso in de b'a sara n'a binna kɔlɔn na o muso in de b'a labɔ n'a dun farana o muso in de b'a kala Sherif Usman Madan Aidara n ko cɛw bolila k'i to diinɛ kɔlɔn da la wala ni e ma kuma juru ko cogoya o ti dɔn tun o ma bali ne la ne sigira n'o ye misi tunikɛla hali n'o den ma tuni kɛ o ti dɛsɛ bagabagali kɔnɔ tile tununa dɛ hali ni tile ma bɔ tile dogobali o bɛ ne bolo kalo fana dogora tun hali ni kalo ma bɔ kalo binbali o bɛ ne bolo bajiw bɛ ka ja dɛ hali ni baji bɛɛ jara baji ba jabali o bɛ ne bolo n'o bɛ wele Sherif Usman Madan Wilibali ala ka tiɲɛ dɛmɛ Aidara e tun bɛ min ni ne m'e ye joona ni ne kun ye ye k'an to denmisɛnniya la ne tun bɛ se ala fɛ k'a sɔrɔ jurumu tɛ n na Aidara e tun bɛ min ni ne m'e ye joona ni ne kun ye ye joona sisan b'a sɔrɔ ne ye ala ka kuranna bɛɛ lajɛlen durusi Aidara e tun bɛ min ni ne m'e ye joona ni ne kun ye ye yanni n ka taa cɛlasigi la n tun bɛ n da furu kɔnɔ furu cɛ ka taama Aidara de ye ne siran boli sɔn ye ka ne siran sonyɛni ɲɛ ka ne bɔ jɛnɛya la ka ne bɔ porodimu na caco k'i yɛrɛ bile ko tomati mɔlen malamuso yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ se ka kɛ bama ye hali n'an taara yen fɛ ka sigi ka na ye a tɛ k'a ye muso ye ta kalama ɲintin feereba n'a sanba bɛɛ b'a dɔn ko wo b'a la k'e kun bɛ ku de fɛ ko ala filila k'a kɛ bananku ye ala yɛrɛ bɛ fili tun maa si ma se ka fiɲɛ bɔ ala ka dan na foyi kelen hakɛ to n ka mɛ nɔgɔ si ma ne filila tun n'o si ko yɛlɛma yɛlɛma y'ale fa danbe ye mɔgɔ ka n'i ta ale fɛ o la n'o si kɛra fa siya fɛ ni couleur falen ye adamaden banna fa siya la ni couleur falen ye nin fila la jɔn de valeur ka bon malamuso i t'a kalama ni mɔgɔ banna fa siya la a y'a woloba de kɛ sigana mɔgɔ ye ka dɔ fin ka dɔ jɛ jɛni b'o gundo dɔn ni ala tɛ an karamɔgɔ Aidara Manguru ti ban an gɛlɛya an filɛ nin ye kɛnɛba min kan an filɛ nin ye kɛnɛba min kan Seydina Ali ka kɛnɛ an sigilen filɛ kɛnɛba min kan k'a dɔn ko Seydina Ali ka anniversaire ka ɲi ka kɛ Aidara sababu fo y'an bɛɛ fara siya mɔgɔw kan ni Seydina Ali ka anniversaire de bɛ maa kɛ siya ye an n'o siya ye a bɛ taa jɔ ala ma lahara a y'an dɔn an tɛ segin ka bɔ o kɔnɔna fiyewu an kɛ Imam Shafi'i y'o de fɔ ko n'a sɔrɔla kira somɔgɔw kanuni n'o kɔni de ye jurumu dɔ ye ka ɲɛsin ale ma ko ale tɛ tuubi ka bɔ o jurumu na kabako don na min gɛlɛya mɔgɔ min n'i kalanna n'i bɛ ka histoire ninnu kalan o kɔfɛ an balimakɛ Zikiri Solo
katla ka ka dongulu lame ka ye ko ma kala amani kitabu nunu kala abi mufo abi karamo yere kungolo gani ka muraja tarasa ma domine ba do ka bana siga tolla ya lare solo ni fo akko aka dongulu kono ay bani wele ko Seydou alle folo la ka bani wele Seydou ben wallahi wallahi angara mo ko ma jara re wallahi kera dre akko ni Seydou folo kono mi mo do janama kono ko berele wallahi après le imam Shafi'i fana ko kuma kele file akoni kira somogo kanuni no de bi jurumu lese alema ko ale te tobi ka bo jurumu Allahu akbar ajodo angra mogo ambe betene wallahi wasuina ambe almami aliyu ka kenaka tajaja doni blonda wallahi odondre ana madinatul ilmi wa aliyun babu Allahu akbar ambe aliyu ka kenaka namgeleya ningene ni kene mangande ay wallahi sikatola majana ngo do kene ngono ka doni fu aliyu ka ani aliyu ladili kan minzi anga doni fu ka kaka parce que mana foko aliyu bita ka bo ani kira bita anga ra mo nimbe histoire ka la khale be bi fam wallahi na aliyu mo be muna aliyu nana jihadi ke mungama aliyu kumbe muve aliyu bi fe anga ke chugodi jena ya aliyu bi fe anga ta nyonzoro la hara chugodi aliyu muvo la ode be awni ne nafa ya resatu la fanyina namgere almama aliyu dat segale to ko foka mamudu ka sadana ibi don doro ne fola wallahi no dalini matekele kira kofe ala ka dani na kira kofe ala ma mogodo de dami nga bokum ali wal ma doni be min na kum ali kira kofe ala ma da wallahi te la no make na al mama ali jendo fanyina angara mo aliyu na kitawti ko huwa aliyu ibn abi talib afade abi talibi na bun abdul muttalib ibn ammi nabi sallallahu alaihi wasallam kira binaga dedo ayra kumi waso nuwe ne de mamadu binaga de angara mo kama be dere sigatula na wallahi kama be kasha yo ne doti kesa kama be abe Sayyidina Ali kitabutiki ko ale de rayatul muhtadin angara mo be kanda makanda le unga drapotiki ya lidi odo wala kama dunola ali yere sigira najul balaga kuna ba disugusi ako aina allazina za'amu annahum ar-rasikhuna fil ilmi dunana kizban wa baghyan alaina bal bina yusta'atal huda wa yustajlal am almama ali ko jin mi songa karamo ya dulekido angoro asigile hadisi gusite ako jin mi songa karamo ya dulekido angoro moti sero so madana idra fana na fana ode fo ala fotre angra mo ako karamo de ne udimina nga utara soro karamo do ka buya wele angra mo ali ni fodre ako bina yusta'atal huda ako ne awunde ye ni awun kira somo ye mogo bi kanda wani awun toy ambal malmake malamu so bi fili wallahi almama aliyu ale de nurul muti'ina ala labatu baw pe mogo be ala kamene ka tukako o be ka noro tigi almama aliyu wa imamul adilin ladri baw beka nyama imana ke mal ladri ye chogo ite almam aliyu sahibul qalbi wal uqul angra mogo dusukun tigidu hakli batigidu warabiul khulafa ar-rashidin angra mogo khalifa sigi chogola aliyu de nani nay Allahu akbar ngane khalifa tigele abu safir mena angara mogo almam aliyu abba fatima bintu asad bun hashim bun abdul manaf wa huwa awwal waladin yuladu min hashimiyin almam aliyu ka bonya tika foka sada na kwa bade fatima bintu asadi angara mogo hashimu kadu ale de ma folay mami bangela hashimi kawla abai hashimi kai afai hashimi kai ama folo kera wadanyi angara mogo kwa bangira
ولد بمكة داخل البيت الحرام يوم الجمعة 3 رجب أنفلك كلومنا أكلتان زبانا كبي جمعة دودما كو إمام علي بنينا الكابكون الله أكبر أنغرا مغو ماما دليغا بانغا الكابكون كاكون عليوني وعلي كوفي ما تبانغي بلي ore kama ni mogo ikira so mogo to ibita jana makon je wa habo wala am sele ga nyashi mi kono fe abal kaba mage ko be jogo di tan mo ko e bis mogo la ay an ka tafe am sele ga nyashi mi al kaba ma al kaba je ay niti fe ga tuko kira so mogo ke bi sele dabla allah akbar sikato la kira balmake bangina al kaba de kono kira hikma dodo kayira silano abisilla kawnye alkaba mi madode bangere wana ubi dina sebe fe katuguni ngongo kwa binya sina alkaba de makazili kaw mogo be aljinana aya nyese kira so mogo Allah re la ilaha illallah muhammad rasul amara monote islamaya damine est-ce que sele kumike ka nyese alkaba de mawa ay kara mogo nyinga islamaya damine sele kuntike ka nyese alkaba ma Allah ka magata no yambe amin rabbi ni tara magan sirfla fa amta yoro ziyara masjidul qiblatayni bi seli kumi kede kanyasi zelzalam misrima na seli keto kanyasi zelzalam misrima angara mogo seli fana dola jogo flat dafara jibrila jigina ka kunyasi alkaba na allah akbar kuma jama ngoral kwa kunga de kerere ka bala wili ala kun se ka fa ka nyasi roro wallahi angara mogo me ala ko nyasi alkaba ma o yoro la a tora seli fanana salam mabla de ayele mana ka nyeshi alkabama allah akbar ayele mana ki nyeshi alkabama sahaba o yele mana kofe o kuma o misri ka jogo flato seli a nyeshi ni alkabama o misri de wele la ko koron flam misri allah akbar ala re bako anara mogo ala ko aya nyeshi alkabama buno mi mala fle silame nyuma ni bala ka dugo kolo sanfe ni nyama singira na so mogo mi bita jana makon je allah akbar sikatula wala ni akle jigi zigiri solo ka sondo ko tuguna bi abo sassa ufanyina ako aka zigiri kono na ako silame nyuma mi yoro ke bisel ki nyashi alkabama ako silame nyuma mi yoro ko beddu su gunya shimbe ay drama billahi wallahi mo che ne ta do aba ko mo ngo yoro na ko malmake ni kala na doni bay wallahi ni kira so mo je doro ibaji anra mo afuru muso we fatimatu zahrawi odo fatimatu zahra afuru muso yi anra mo kira de muso bintu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawli abba to gay fatima amso to gay fatima allah akbar wadai angra mo fatima ta de fana ye muso ye khadija tu kofe mogo folo min tubira ka do islamaya la fatima tu de kere mogo folo khadija tu kofe angra mogo do ko islamaya ka situ san wolonbla do ko san shegi no imam ali do ere tanfa abebala wallahi angra mogo amuso ka cha nga ama muso foi donga fara fatima tu zara ka fatima tu zara soma yele male kofi asorola ka muso chama fu o de kama njamu yi haidara ani yi shirifu yi kelente modo be o jamu yi haidara nga shirifu te modo yi shirifu me ti ka ke shirifu yi ni ta haidara parce que haidara jamu o sorola sedna alila fatima tu soma yele male kofe sedna ali muso furu ay dewo denzoro o debbe jamu ya idara me shirifu te shirifu yayi kirade shirifu ko shirifu yi sallallahu alaihi wasallam akuma kirade muso we sharifatu yi ali dinga flamin zoro no yi hasan ni husaini ulu yi shirifu ya soro bayan fa
o kuma den minnu bɔra Hasan ni Husaini na olu bɛɛ bɛ wele ko Sherifu o bɛ Haidara jamu sɔrɔ ni Seydina Ali ye o bɛ Sherifuya sɔrɔ ni Fatumata Zahra ye o kuma olu de ye Sherifu ye nka den minnu nana sira dɔ in fɛ olu ye Haidara ye nka Sherifu tɛ nka waati koronnen don siɲɛ wɛrɛ n b'a d'i ma jogo 12 bɛ yen n'o ti mɔgɔ la i ti Haidara ye jango Sherifu nka o ti ɲɛ su in na don wɛrɛ n b'o f'i ye jogo 12 n'a ti maa o maa la an karamɔgɔ i da b'a tigi ka Haidaraya n'a ka Sherifuya la an karamɔgɔ Fatumata Zahra dɔ ma fara a kan Seydina Ali kunwa bɛ dɔ furu an karamɔgɔ a bɔ kira yɛlɛla kutuba kan a ko a bɔra ta ala jugu den ni kira den ti fara ɲɔgɔn kan ayi o ti kɛ a ye dɔnnibaw ɲininka dɔ ma fara kan fiyewu Seydina Ali ye kɛ k'i sigi sa kana kɛ bɛɛ ka filɛ Aliyu ka ko ka bon kira bolo don dɔ la Aliyu yɛrɛ taara kira ɲininka a ko ne ni Fatumata Zahra jeni ni kanu b'i la Mamadu ye karamɔgɔ ye a ko n bɛ kelen f'i ye n denmuso kanu bɛ na ka tɛmɛ i kan nka i ka ko ka bon bolo ka tɛmɛ a kan kira ye karamɔgɔ ye dɛrɛ mɔgɔ den ka d'a ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Fatumata Zahra dɔ ma fara a kan n balimamuso n balimakɛ Sherifu dɔw ko dɔ tɛ fara o kan nka dɔw ko dɔ bɛ fara o kan ni ne kɔni ɲininka dɔ tɛ fara o kan dɛ nka a bɛ fara dɔ kan e bɛ kuma in faamu Imam Ali ala ye bonya ko k'a ye min tɛ se ka lakalen ka ban su in na a walada bɛɛ tɛ se ka fɔ nka ala ye ko kɛrɛnkɛrɛn ni 18 kɛ Imam Aliyu ye n bɛ damanin f'u ye a la a fɔlɔ ale de kɛra maa fɔlɔ ye denmisɛnnin fɔlɔ min tuubira ka baya minɛ kira bolo cɛw la dɔw ko denmisɛnninw na maa fɔlɔ dɔw ko cɛkɔrɔbaw la ko Abubakar an karamɔgɔ Kadijatu kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min tuubira Seydina Ali don ala y'o bonya k'a ye an karamɔgɔ mɔgɔ m'o bonya sɔrɔ an ye dɛ an karamɔgɔ o dama tɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ya Ali innaka awwalu man yaqra'u bab al-jannati fatadkhulaha bighayri hisabin ba'di kira ko Seydina Ali alijinɛ da kɔkɔli ne kira kɔfɛ ne kira donnen kɔfɛ alijinɛ kɔnɔ e de bɛ don Allahu akbar an karamɔgɔ nka dɔnnibaw ko mɔgɔ fɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ ko Bilal don Allahu akbar parce que k'a bɛ kira ka ɲaamɛ dajuru minɛ ka don nka o taara farafin don bilahi farafin kana tigɛ a yɛrɛ la mais o y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ k'a bɛ don kira ɲɛ ko mais k'a tɛ alijinɛ nɛɛma sɔrɔ a ɲɛ bilahi ala et puis farafin karamɔgɔ dɔw fana bɛ nin wajuli kɛ o yɛrɛ bolo waso ko don ko cogo di bilahi arabuw ka hasididenya don ni mɔgɔ donna alijinɛ kɔnɔ nɛɛma sɔrɔ est ce que a bɛ wele ko alijinɛ kabi ala ye alijinɛ da nɛɛma delila ka bɔ a kɔnɔ a bɛ ala sɔsɔ mun na galon don galonfin farafin fɔlɔ bɛ don alijinɛ na wa bɛɛ alijinɛ nɛɛma sɔrɔ bɛɛ ɲɛ sɛbɛnni tɛ tiɲɛ sɛbɛn galon don an karamɔgɔ farafin kana tigɛ a yɛrɛ la et puis kabako don hali n'an taara Makan fara min u b'a wele ko Hajarul Aswad n'i y'a papier sa a bɛ mɔgɔw bolo yɔrɔ bɛɛ a sɛbɛnni b'a la ko fara in kun jɛlen don ko jurumu de y'a fi Allahu akbar ala tiɲɛna tellement que arabu tɛ farafin fɛ mais farafin fana t'a yɛrɛ fɛ wallahi minnu fana ye arabu ka kalan kataba baba bibi bubu n'olu fana nana nin sɔrɔ u b'a fɔ jurumu de y'a fi dɛ ala ko n ka muru to a kɔnɔ farafin di wallahi n'an ko den kɔni ala cɛ jurumu de y'a fi a wele a tɛ diɲɛ kitabu foyi la ko Hajarul Abyad e kuma ala t'a tɔgɔ dɔn ayiwa a sɛbɛnna de ko Hajarul Aswad ko fara finman kere mais alikaba fini don jurumu dɔ fana fi ayi Allahu akbar an karamɔgɔ farafin wa i k'a yɛrɛ fɛ Bilal bɛ don alijinɛ kɔnɔ bɛɛ ɲɛ wa a b'a nɛɛma sɔrɔ an karamɔgɔ ala ye bonya filanan min kɛ Seydina Ali ye a ko innahu al-mutakhallifu ala al-wada'i min qibali rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi waqti al-hijra kira ka hijra la
kira y'a lajɛ jini bɛ se ka bila ne nɔ na yan mɔgɔw ka kalifa min bɛ nan k'a sigi an karamɔgɔ Seydina Ali de sigira Badara Sajaja a ko a sabanan Ala ye bonya min k'a ye أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أخى بين المهاجرين والأنصار جعل عليا أخى نفسه الكريمة وقال له أنت أخي وصاحبي في الدنيا والآخرة أكو كمانا من أي مغوطلا مهاجرين أنصارو أو بلمو كاني بلميني أنغرا مغو تورو سيرا إمام عليوما أكو نبلمي جيني لا we balima ya ko dai angra mo ala e bonya nanna min kai ala ya ke kuntigi bonya juru na min gerai ale le kera mu'minu nyimugoy bonya woro na min gerai aka abikiti don ka teme sahaba bek abe wallahi abe angra mo mo de fiye Khalifa nanado kana mo soso menu yininga ko jinde dina tigi kira kofe afo Imam Ali do ay no dina tigi koni almami Aliyudu na Khalifa ya saraka che blanye kanzeli ane de almami kelendo ebise ta misala almami ba fo tafadal blanye kanzeli menu nana ko almami tigi bisi jonma almami ma ni ausili Ali sisa ko almami ja Khalifa ya ni nyama ya tigiliyo Seydina Abubakar kera Khalifa folo siga tala Umar kerai Usmana kerai ngaslama ya nyamu ya koni angara mo kera ko fa Aliyu Allahu akbar Ali do ay no kana siga ay siga do billahi o no Qur'an aya do yo angara mo ala ko Qur'an kono innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un Allahu akbar ayan jigina almama ali de ako ala de yaw nyemo ya ga kotike ani kira ani mu'minu angara mo ala ko ani mu'minu ni ulu biselijo ويؤتون الزكاة وبجهدي وهم راكعون كوتو كمري مننا دل كلا دودي نانا كسيدنا علي تو سيلا انغرا مغو اياسو كاتو كمري مننا ايا نجينا ونبا نيمو نيراو يرلا على نكيرا كوفي نينجيلو الله اكبر ودو بالله الماما علي انغرا مغو وي ولي بايو خليفه شيمنا اي ابوكر Umar Usman a Khalifa kilimana ko sire ka kiri tige ka ban angra mo ni alima wele amake make flo ay no ay kara mo ni ngamake fiu make Allah no amake angra mo alele be kira nona me kira yo fo ana habashi bun junada qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي مني وأنا من علي ولا يؤدي عني إلا علي أخرجه أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه الله أكبر أكو علي بورا نكرا كرا بورا علي أنا رمو علي بورا ننا نبورا علي أكو موشيت الله سلك كبونا يرفو الماما علي الله أكبر سيغتو الله angara mo wotenyo mo yo angara mo almam aliyu kira ko mo siti lasilike ka bonyoro ko fu ali allah akbar aw ni ala che mo wara bi siga dina intigi yamne ka wuluto yo ay o tigay kira ya tege simima me wara tikaba ko est ce que kaba ko do mo mimi poro go dugu tigi yala bi ale ni Côte d'Ivoire dugu be a asia dugle shan me de ko bawle wa ko betedi minu ba dugutigi yala be ulu da tutigi wa na ay me muna bi dugutigi yala u mo kay jando ka barake no je ala e ka duye ka ne ka duye ka karsala ka duye ka kreya jigi minu ngaso na foro kulu ya tigi uye o be kumulu gomna allah akbar ni hasidi dinya ni jana madiya do rele dana hasidi ya barakono bisa hasidi ya barakono ala kana me hasidi amin rabbi khalifa shima sigi khalifa yala ko ali madame ay angara mo na ambe imam aliyu ka ambe tamana imanyina na almama aliyu na alene matasma ay khalifa shimana kwa dosere ka kiri tige ka bwa ko almami aliyu mu de ma makay soir makay abe
kira soma yelemale kumana mina angra mogo oyi Sedna Ali to abalmake ka janaza kunyala Abubakar sigila khalifa yala o ta bashi nyofi khalifa yanda bashi ay kana sosole yere ko la nga dine ngoni kira kono ngo fe min sigira wolo ka Aliyu Allah akbar odo ma fu yesa kira ma fu ko matilla seleke ka bon yorone Aliyu te yo fo abe o histoire me ankara mo yere da na angra mo Abubakar bilala hejidon guna kata na suratun tauba jigina ayadi Aliyu de Aliyu tarakala na Allah imbe da ludo de amulo sirato la dre almama Aliyu malmake na Abubakar sigile khalifa yala kiri chaman bade nana na amase ka do tike almama Aliyu do yatike adoy jumay yahudiya nyingali kala fla don nana na Sedna Abubakar yoro o ko Abubakar ma nyingali bambulo ka kila wasoro urta do ko kira ere fatura ku bina deba de kedi kire ka yira ko islamaya ti cin wonna na soro kira fatura angara mugo wonna ko alhamdulillah ni kira fatura ko anyena ko kira shite ni fatura ni mataka wasu ni warisa tuko o ko jindo sabo yu tike san Abubakar ma we nyini ngali ba de nga Abubakar la o ko Abubakar ma e join na e join na o dara nyini ngali kono ko Abubakar ma ko ala nyeda ko ala nyeshim be fajmi we nyini ngalu nyakame ka do nyona hali kili Abubakar ma Allah akbar biharulan warf la bakno aywa hali kili Abubakar ma do je to sigile washira ado ablabun Abbasi debi adisa riwaya la ablabun Abbasi ko odo dale sirana salama yala parce que oba yira ne Abubakar masika do oba yira ko salama ya tichi ni mo masoro ka jabi oba yira ko salama ya tichi sabu kire sima china mataka wasiyuni warisatu Allah akbar mimi siga nona odo Aliyu tikeneka ablabun Abbasi de tara nofe ama chaba minga kena kama atara chen nongo male soro aya la galai awulla kisiga munya na yelela akombina ke deni ngoya ya nakasa Allahu akbar billahi ayelela di aidara nyuma mo e femindo o kan noge makuju ema aidara ba fa yininga abo fodra ayata Aliyu de ko jebe mo fla de ya fo ay yininga la ka dinana kira ko fe ne ba bedo mba be jabe mo fla Allah re amogo folo Fatmata njini chene Fatmata korobadi amogo fla na gara madani njini fani madani korobadi Allah re no mo fla de ya fo ay yininga bela mba bedo mba beja Almama Aliyu ko ako Abdullah ibn Abbas yaklisiki o yola Abdullah ibn Abbas ko ni kirabina u fe Misri la Sedna Ali kele ko sira soro ako kira sembe da yoro ko Aliyu semaje Allahu akbar ko Ali nani sigi u chema ko mi kira bisigi u chema chogomi asora la ki kanto nyingale kala flama ako ne de kira ka doni chieta baye ne de ya kala dilibaya kofeya Allahu akbar mi nyami dina ina ne de ba nona ka nyana bo ay nyingale minge chokoroba ina aya kene Aliyu la ne de wasiyu ne de warisa saba pesigile ako nedu billahi Ali dundre wallahi ako Aliyu ma ango Abubakar ma de ko Abubakar joy ne yahudiya nyiningale kele joy ako choroba mode do ako ayika modo ako bo ako kabini yere do domi kafiri kabini yere do domi ne mu'mini bi ko ne mu'mini kafiri mimi ko fa ala de bado Allahu akbar ko ya ka question folo jabi angara mo yawde ke yisi adon ko wallahi ko kira ka doni tienta bana wallahi odo o yola nyingalu jabira ko ala nyada aku ka tasuma nyingana o tasuma dadu dokola tamana ka fabelle bo ko nyingale kelama ko tanya shimbe faju ko ma be tanya shimvando mane nya shinta yoro ma bijeni wallahi ako tami abo mana chugo na ufaka chugo ato nya shimvando abi fika bona ala tanya yo ay qur'ana ayata ka duma fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah fabbe qoro ay rabo fo manangana ko fabbe qoro mo fo Sedna Aliyu bobolola mo fla tubira wallahi do minena wo Abubakar kele tlela
o ko bɛ gɛn bɔ a la a ko n'a y'a bɔ n'ala b'aw don jahanama kɔnɔ o b'a sɔrɔ kira fatura a ko walahi ma min tulo la fiyewu ko dulɔ haramuyara kira dun fatura al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ko ma dulɔ a y'a haramuyara kuma min a ma nɔgɔya u y'a ɲɛnabɔ ka dɛsɛ co Sayyidina Umar ye sigilen to a ko illa Abal Hasan a ko nama taa Hasan fa fɛ ko maa tɛ nin nɔ o ko ka taa wele ka na ko an ka taa o ye cɛ minɛ ka taa n'a ye o ko a bɔ Umar ma o ko Aliyu ma ko cɛ minɛna dulɔ min na ko a ma aya ye mɛn an t'a dɔn an b'a kiiri tigɛ cogo di Aliyu ko nin kiiri gɛlɛya a ye taa n'a ye muhajirinaw cɛla ko jeni b'a dɔn n'o delila ka dulɔ aya fɔ a ye ni mɔgɔ ma sɔrɔ ye a taa n'a ye ansaru fɛ yen ni mɔgɔ ma sɔrɔ ye a y'a fɔ a ye ko a haramuyara a ka sira di cɛ ma a ka tɛmɛ kiiri banna an karamɔgɔ o y'a kɛ ten o taara sɔrɔ tiɲɛ na mɔgɔ t'a dɔn wa mɔgɔ ma dulɔ a y'a fɔ a ye o y'a fɔ a ye o ye sira bila a tɛmɛna Aliyu de y'a kiiri tigɛ o de kama Sayyidina Umar yɛrɛ ka kumakan na Umar ko Umar ibn al-Khattab ako a'udhu billahi an aisha fi qaumin lasta fihim ya Abal Hasan Allahu akbar ako Hasan fa ne Umar bi ala deli ala kana so ne Umar ka balo jamakulu do cema ko niti ako yoro wala walaula Ali la halaka Umar ako ne Ali ta ko Umar bi toala ako yoro wala ko wala abqani Allah limu'dilatin laysa laha Abul Hasan ko ala kana le to yoro korolen foila akam yoro korolen mi maya dine muskila do dine mi na nyingali kere ni mata do ko ala kano nyingali do tenkun ale Umar la en tant que ni aliti bilay ni Umar ka ala deli kandi parce que kiri nyaga minin do kere ale tilela amara mogo ale munumunu to sufe atara cɛ dɔ ni muso dɔ ye kokolo na an karamɔgɔ a ye sahabaw ɲininka ko ni diinɛ ɲɛmaa ye mɔgɔ ye kokolo na ko kiri bɛ kɛ cogo di o ko a bɛ bɔ a la ale ko a ma ko n'i y'a bɔ a la kiri bɛ bɔ i yɛrɛ la n'i y'a sabati k'a fɔ ko ninnu kɔni ye jɛnɛya kɛ an b'i yɛrɛ minɛ k'i bɔgɔya kabako Umar ko Ali ko muna ako ala ma diɲɛ di danfɛn si ma mɔgɔ dɔ ala ma autorisation di mɔgɔ dɔ ma ko bonya dɔ b'i ka ko i kelen de ko tan jɛnɛya sira fɛ ko sariya ka minɛ bolo tant que ni naani ma dafa ko ala m'o diɲɛ di mɔgɔ si ma n'i y'a fɔ an b'i yɛrɛ bonya siga t'o la o to yen koyi an ka mɔgɔ Umar y'a bila muso dɔ delila ka minɛ a furula kalo 6 a y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔw b'a la kale ko Umar tilela dɔw ko Usmana tilela mais a mana k'a fila o fila ye sa Umar Sayyidina Ali de kɔni y'o bɔ bolo o taara u minɛ ko den kalo 6 muso ka jigin ko ɲɛmɔgɔ den don muso y'i kale ko wallahi ko ɲɛmɔgɔ den tɛ o ko kiri bɛ kɛ cogo di Sayyidina Ali ko a kana gɛɲɛ bɔ muso la dɛ n'a ye gɛɲɛ bɔ a la ala bɛ bɔ ne da o kan ko munna ko sabu ka da kan ala ko kuranna kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sin di den ma k'a dafa san 2 o don hawleni kamilayi san 2 a ko ala ko aya wɛrɛ la kɔnɔ tali ani ka sin di den ma k'a dabo sin na k'o bɛ bɛn kalo 30 ma salasuna sahara ni ala ko sindi san 2 yɔrɔ wɛrɛ a ko muso kɔnɔ tali k'a jigin ko kalo 30 ko an ka san 2 tigɛ ka bɔ kalo 30 la san 1 ye kalo joli ye kalo 12 san 2 bɛ kɛ kalo joli ye 24 o ye sindi hakɛ ye ni 24 bɔra 30 la k'a tɔ bɛ kɛ joli 6 o kuma ko ka sira di muso ma alimami Ali de ye nin jaabi ninnu ni mɔgɔ tɛ kelen ye n ko o de kama 2013 la ani Sheriff ka tournée na o ye question dɔ kɛ Sheriff la hali nin sigiyɔrɔ in na Sheriff kɛ y'a jaabi 2013 la hali sisan min ka walada ta a ka question jaabi o y'a ɲininka de ko muso dɔ jiginna kalo 5 ko den ye mun ye n'aw ɲininka n'a b'a jaabi cogo di ɲɛmɔgɔ den do kɛ a
n'a woni fɛn o fɛn ɲini ngala ya ko ni muso kɔni lajɔra kalo 5 a jiginna an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ de mais sirifike y'a jaabi cogo min na n'o ye Sirifa Ahmad Tijani ye billahi ngo eti sirifu dɔ fɔ i ka dɔnnibaw y'a bolo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kani suma n'o ye gosi tɛ se ka kɛ kamile la billahi inna lillahi a kɔrɔbɔ ayiwa an karamɔgɔ a ye question in jaabi cogo min na a dɔ y'a dɔn a ko ɲininkalikɛlaw ma a ko min sɛbɛnlen don papier la ko muso bɛ se ka jigin hakɛ min na k'o ye kalo 6 ye k'o de sɛbɛn bɛ papier la a ko aha a ye na ni ɲininkali wɛrɛ a b'a fɔ ɲɛmɔgɔden don a b'a fɔ ɲɛmɔgɔden don min kɔni sɛbɛn papier la nin don ne ko n ko nin ninnu y'a ta u ka so billahi e ka sigi k'i miiri jaabi in kɛ cogo la tan kabako don dɛ an karamɔgɔ ninnu ni mɔgɔ tɛ kelen e ma cɛ bɛ ɲininka mawuludu bɛɛ la n'o ye Sirosɔn Amadana Ayidara ye an karamɔgɔ wajuli tabali la dɔ delila ka Ayidara ɲininka ko cogo di a ko n'i taara mɔgɔ sɔrɔ muso kan ko o kiiti bɛ kɛ cogo di a ko ni Ayidara ko ala kana mɔgɔ si ɲɛ d'a kan ko mais ko ni e taara mɔgɔ sɔrɔ i ta kan k'i b'a kɛ cogo di a ko n b'a kunci a ko bon ko ala kana mɔgɔ ɲɛ d'a kan Allahu akbar ninnu bɛ se jaabili de la a da wallahi o de la ka ɲininkali dɔ k'a la ko alimami y'a denmuso kɔnɔma kabako a ko ɲininkalikɛla ma ko aw y'o dɔn cogo di ko denmuso yɛrɛ de y'a fɔ a fɔ fa wulila denmuso la a ko an ka taa an ka tɛmɛ ni ka fiw bila a ko denmuso kunkolo tiɲɛna a la et puis a tɛmɛna an karamɔgɔ ninnu ni mɔgɔ tɛ kelen ye alimami Aliyu a ka Mamudu tɛ se ka fɔ ka s'a dan na mais alimami Aliyu ko a ye ladilikan daman di waati koron kama n bɛ ladilikan daman di hakili mɔgɔ da tɛ se ka kuma bɛɛ fɔ mais hakili b'a tɔ dafa alimami Aliyu ko kun min khamsatin ala hazarin ko i ka i janto koɲɛ 5 la koɲɛ 5 bɛ yen alimami Aliyu ko fɛn 5 bɛ yen i kɔlɔsi a la a ko min la'imin iza akramta k'i k'i kɔlɔsi maa ni na n'i y'a bonya maa man bon maa ni k'i k'i kɔlɔsi a la n'i y'a bonya a ko wa karimin iza ahantahu k'i k'i kɔlɔsi maa ba la n'i y'a dɔgɔya e ma ye Ayidara bɛ nɛnɛ ko n ta to ala ma c'est-à-dire mɔgɔw t'a dɔn kuma juguba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni maa ba dɔgɔya a bɛ yɛlɛ de c'est-à-dire a b'a dɔn min b'a kɔfɛ billahi a b'a dɔn i hinɛ de b'a minɛ e ma an ka karate maître ye n'i bɛ k'o darabɔ o bɛ jɔ ka yɛlɛ de o b'a dɔn ni n ta wulila a ma nɔgɔ Malimakɛ i kɔlɔsi maa ba la kojugu wala kana sɔn i ka don a gasi la Seydina Ali ko ten a ko wa aqilin iza aharajtahu k'i k'i kɔlɔsi hakilitigi la n'i y'a degun ni hakilitigi degun n'a ka b'a hakili jouer kan a tɛ kuma i ma politicien ya i b'o bɔ n'o fa nɛnɛ ka fɛn bɛɛ kɛ a tɛ kuma fɛn bɛɛ kɛ an karamɔgɔ n'i ka kiiri sera a fɛ don min n'a y'i minɛ i b'a fɔ k'i tɛ adamaden il est kɔlɔsi hakilitigi la ni ale hakili di mɔgɔ ma i kɔlɔsi a la a ko wa ahmaq iza mazajtahu ko i k'i kɔlɔsi naloma na ni n'a donna ɲɔgɔn na ni naloma donna ɲɔgɔn na a b'a miiri ko a bɛ k'i nafa ka sɔrɔ a bɛ ka jahanama da i kan Seydina Ali ko wa fajirin iza mazahatahu k'i k'i kɔlɔsi tiɲɛnikɛla la ni ɲagamina la tiɲɛnikɛla i kɔlɔsi a la dɛ n'i y'a dɔn ko mɔgɔ mɔgɔ ye tiɲɛnikɛla ye n'i donna n'i tulonkɛ dɔ k'a fɛ a b'a kɛ sɛbɛ ye non i farati dɛ an karamɔgɔ kana tulonkɛ kɛ maa jogojugu fɛ ayi hali n'i tulonkɛ k'a fɛ ko mon chéri a bɛ yala k'a fɔ kare kɔnɔ ne ko n ko karisa yɛrɛ ko k'a bɛ n fɛ a b'o fɔ billahi a b'a fɔ
angara mo i kolosi tienengela la c'est na li koti o de kama arabu zanatigu ko iza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal laima tamarrada kuni ma babunya avec qui ka jon e ba mara nga ni mani bunya abi yada ka gonfler tiens c'est tout là almami ali yan ladi jinya sosigina wallahi ako ama kullu khaira fi dunya illa li ahad rajulain ako anya bi jinya latige mena ko here tala fo chefla wallahi mo fla ko here bi otigila mo de ka jinya sigila almami ali kan ladi kan ala mena ako mo fla bi here bi uludi ka jinya sigila muhsinun yazdadu kullu yawmin ihsanan wa musi'un yatadaraku bi tawba ako mo mi yenyumangele abi nyanama yakono abi ka do faraka nyumanka ako angara mogo mi o tigi si soro kay ala ka shini kene adama amin rabbi walima mo mi e si soro goy fo e sere ka buyi ka so kana wajuli ke yoro la ya ni ala kunyi faka kunungo e era bado kibido jibido jana ma wallahi parce que kumi jogo jogo min yadu ngabi tubi dele lefle e mo mi mi tubi sre ka bala du woro min angara mo sedna ali ko nyana man ya fana e ka here do ni mo fla here bi ni mo fla de ka nyana ma yala no te na bora to la tay ci fe angara mo almam aliyu aka bunya wolonvla na mbofo ka walada kunche noy ako annahu mahbubul mu'minin wa mabghudul munafiqin qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq almam aliyu ko niti almam aliyu to machin do don mu'minun kanu nyogondo wa nafiku akomande olude ay ni kira ka kuma de kira ko sallallahu alaihi wasallam kira ko aliyuma ako aliyu mashiti ekanu fo mu'min wa mashiti e juguya fo nafiki wallahi aliyu kanu bi mogo la o e mu'mini wa ni aliyu kanu bi litisa kunango yala wa aliyu kanti ma o malal ni almamendo nafiki janama de fi man koy wuli baldo de sirata de angare mogo ni mogo kanu ni ne yo nyini ngwa bi aliyu fe be ba fo awo mo fodre angé parce que mo siti fe ka ke janama de nafiki ay mo to fe mais ni be aliyu fe ni ti janama de ni ti nafiki tiena ni be aliyu fe ali bayake ali kanyana maya bena dine inde sangoro talima wa model nana kana an wele kata o bayake lema ni ebe aliyu fe o kuma aliyu kama ite bayake zawo wallahi siratu lage Happy birthday to you.
Ala k'an bɛɛ sababu ma Ala fo k'Ala barikada masa min ye bi don jira ne ni aw la ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka international président fo ka national fo ka fédération fo ka section bɛɛ lajɛlen fo kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ Aseri Sherifu Sumani Madani Aidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka tila kɛrɛnkɛrɛnnen na tante Aisha tante Jara ale de ye kɛnɛ in ɲɛnamaya n'an y'a ye ale la ka ladege vraiment fana bɛ fɛ ka kɛnɛ in ɲɛnamaya lahara jɔ do la an bɛ se ka taa dɔ la kale kira bɔnnaw la alubayitɔw la k'a fɔ an ye jɔda jumɛn de kɛ alubayitɔw la o kama an ye kɛnɛ nin sigi ni Ala ka jɛ bon alihamudulayi kɛnɛ nin sigi salon n y'a daminɛ ni Ala ka jɛ ye ɲɛtaga b'a la bon kɛnɛ nin yɛrɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye senkɔrɔ tintin ka kɛnɛ in yɛrɛ sankɔrɔta k'a ɲɛnamaya o ye Elhaji Zikiri Sulemani Jara n'o ye ne yɛrɛ den ye vraiment o de ka kɛnɛ in sankɔrɔta wa kɛnɛ yɛrɛ bɛ ka sankɔrɔta ka taa wa wasa b'a la nafa b'a la bɛɛ hakilina sɔrɔ a la bɛɛ faamu sɔrɔ a la parce que Seydina Ali an fana tun t'a dɔn mun de don an tun t'a dɔn jɔn don Alibayito an tun t'a dɔn wa Aseri Sherifu Sumani Madani Aidara n'a ka denbaya ani tante Jara an y'a ye olu de la olu de ye kɛnɛ in yira an na ka Seydina Ali yira an na ka Alibayito yira an na o de kosɔn an fana b'a ɲɛnamaya alihamudulayi wasa bɛ alihamudulayi o folikala min bɛ ne bolo nafolo la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo sabula ne k'a fɔ ko n bɛ dɔ tɔgɔ fɔ ka dɔ to a ma nɔgɔn donc n bɛ an ka fédération président fo o ye bonya kan ye ka parrain fo ka marraine fo mɔgɔ o mɔgɔ ye bonya kɛ ka dɔrɔmɛ kelen di nin kɛnɛ bonya kama Alibayito bonya kama n y'a foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n bɛ bɛɛ de fo ka bɛɛ waleɲuman ka dugawu kɛ bɛɛ Ala ka bɛɛ sara Ala ka san caman yira an na k'aw yɛrɛ fo ka sécurité fana fɔ depuis sɔgɔma bɛ n'an ye n y'a foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ o mɔgɔ sen sera kɛnɛ in kan min ma se ka na n y'a foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen salamu aleykum. An bɛ Ala fo k'Ala barikada ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ diɲɛ misɛri bɛɛ ye an y'an karamɔgɔ de lamɛn a ko Sherifu ka ko Sherifu ka tanu hali ni kelen don hali ni marabatigali de b'i bolo k'i ko o ɲini ka Sherifu ka ɲɛnamaya jira anw ka sigida la yan anw ye Sherifu ka don de tila an ni ɲɔgɔn cɛ tanti Kaja n'o ye Solo ka marani ye ale ye Seydina Ali ta an balimakɛ dɔ bɛ yen Jara ale ye Fatumata Zahara ta ne ye Asani ta n ka vice président ale ye Useni ta n'o don sera an bɛ silamɛw wele k'an ka nisɔndiya jira Ala sago i sago anniversaire nin k'a kɛ wajibi belebeleba fila ye nin y'a san filanan ye n'o tɛ an tun b'a kɛ kuranna kalan de ye so kɔnɔ ani sarakatu bɔ ani ka hinɛ fantanw na ka ko dɔ kɛ Aidara kama nka an nana hakili dɔ sɔrɔ k'a kɛ wajibi belebele nin y'a san filanan ye Ala sago i sago min b'an bolo ka di silamɛw ma an b'i fɛ bɛɛ ka Aidara lamɛn pour que bɛɛ ka aladinɛ sɔrɔ karamɔgɔ n'i ye karamɔgɔ lamɛn hali bɛ don ɲɛgɛn na cogo min na i b'o dɔn karamɔgɔ de kama an bɔra diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kalama an kun bɛ yen an kun fɛ an tɛ silamɛya ka foyi ɲɛ dɔn fo seli dɔrɔn Aidara nana alihamudulilayi ka an kalan an ka ɲɛnamaya kɛcogo bɛɛ la ladilikan laban min bɛ n bolo k'a fɔ silamɛ ye bɛɛ ka jija ka baya kɛ ka Sherifu dɔn ka Sherifu kanu ka se ka nin baara ninnu sabati Ala ka se ka hinɛ na k'i don alijinɛ na laɲini min b'an bolo o de y'o ye foli ɲɛsin an ka fédération président ma Yusufu Dengani ale kɛra parrain ye an ka foli lase an ka Alaji Tiko ma ale bɛ mairie la ale y'an dɛmɛ baara in na k'an ka foli lase naba bɛɛ lajɛlen ma sigida bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan
o nana an dɛmɛ nin baara in na ka foli belebele ta k'a di Zikiri Solo ma an b'a fo ka barikada ladilikan laban bɛ n bolo o de filɛ nin ye assalamu alaikum. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogoya min na san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔna na Ala ka duwawu ninnu minɛ basigi ani bɛn Ala k'o sabati Côte d'Ivoire jamana na lamini bɛɛ lajɛlen na foli ni wali ɲuman dɔn o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chiendeme Tinya wilila hangalondi sega tinyame tinya wilila fala ka chiendeme Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila saraga jugu bomori tinya